Pape. Pape. A ka contrat a banna Real Madrid, a ka contrat kun banna PSG la. Awɔ. Donc mɔgɔw tun bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka n'a bɛ taa Real Madrid la, ou n'a bɛ to Paris Saint-Germain la. Kosɛbɛ. Pape a décidé ka to PSG la. Mun ye Real kunnafoni sɛbɛnw ye. Awɔ. I b'a fɔ ka cɛsiri la bi u nisɔndiyalen tɛ. O ma nisɔndiya. Mun ye As. A ko tu seras toujours un perdant. Ko Pape. A tɛgɛlankolon na bɔ k'i jɔ diɲɛ la saga na ka waati. Ko sa o sa ko a tɛgɛlankolon bɛ bɔ. A tɛgɛlankolon bɛ bɔ. Asi ni fura ni i ni ye dusukasi i ni ye dɛ. Namu. Mun ye Marca. Tiɲɛ. O ko il te manque beaucoup de classes pour jouer à Madrid. Nkalon. N'a kun taara ni bɛ nunga titiri kalan sɔgɔmɛ na. Sura an bɛɛ ta dɛ. N'i ye fɛn ɲumanba kɛ o i ni bɛ yen. N'i ye ko kɛ min bɛ ni mɔgɔ nin fɛ o fana ta b'a dama. Ko classe mun b'a la ko o t'a permet ka jouer Real Madrid fɛ fɔlɔ. A garidi ma se Real Madrid fɛ fɔlɔ. O ka garidi ma se. Marika nkalon tigɛ ni aw ye diɲɛ wari sugu bɛɛ proposé nin ye. Pape Real fila ko jaa na dɔrɔn baara banna. Ayiwa. Mun ye PSG. PSG. 30 millions d'euros par an o yɛrɛ d'a ma. Real bɛ joli d'a ma. Real kun t'a bɛ taa 20 millions na comme ça. Pape il n'est pas maudit. PSG sera pour 30 millions par an. 3 ans de contrat. A bɛ taa yen kɛ. 30 millions a b'o de sɔrɔ par an. Buran k'a bɛ taa yen sa. Commerçant bɛ se ka convertir k'a d'a ma 30 millions d'euros par an. U b'o convertir k'a d'a ma CFA la. N'o ye Kylian Mbappé. Buran kɛra bana ye. Donc an bɛ to kunnafoni na. A banna. Ko prière don kɔ. Ale de tun b'a ɲinɛ politique mɔgɔw la. Fa. Jɔn. U taara bɛ taa faga minnu kɛra fi. Milliard kɔni don. Ni tigi ta nin kala man di. 19 milliards 662 millions de francs CFA. 19 milliards a b'o de sɔrɔ par an. Sareti Bangoni Numuribugu. 19 milliards a b'o de sɔrɔ par an. 19 milliards 662 millions de francs CFA. Donc 19 milliards 665 millions de francs CFA. Yere Burakara Bane. A kɛra bana ye. Piriw nana yan. Mun ye Bakari Kulibali. Awɔ. U b'a fɔ ma Drogba. Ale fana y'a kunnafoni di. Mun ye Shekinela. Ale fana y'a kunnafoni di. Caman y'a kunnafoni di. Kosɛbɛ kɛ. Mun ye Garan Kuyate. Awɔ. Ani Sulemani Jara. Depuis Bako Jɔrɔna ACI. Kosɛbɛ. Xavier Zanetti. Awɔ. Bangoni Numuribugu a fana y'a kunnafoni di. Tabarikala. Donc i ye mun fɔ o y'o caman bɛ wari di. O caman bɛ wari bila ka na dɛ. 19 milliards 500 millions de francs CFA. Kuluba Musabu Keita. Ale fana a y'o fana kelen di. 19 milliards 500 millions de francs CFA. Awɔ. N bɛ Kylian Mbappé a b'o de ta par an Paris Saint-Germain la.